Hakɛto belebeleba an b'o ɲini kanubagaw fɛ wagati y'an tan tɛgɛma dɔɔni an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bisimila aw ka jɛmukan man di kɛnɛ kan ni o ye s'exprime u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan n'an bɛ da kun ta ka nɛgɛjuru sira labila o fana bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di o kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na maa min b'an bolokɔrɔ n'an n'ale bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ an ka jɛmukan dakun kan ni a y'a laɲini dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka continuer ni jɛmukan ye o hukumu kɔnɔna fana na an ye dakun falen dɔɔni a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na nka o de ye balimaya gɛlɛya min bɛ balimaw maaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔ ni dɔgɔw o n'a ɲɔgɔnna caman o de y'an ka bi jɛmukan dakun ye sɔɔni n'an bɛna walawala k'a kan an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo ale de ye Abdulaye Daɲɔn ye ni bɛɛ b'a dɔn ni Jali Blaise ye i ni ɲantuma Blaise. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala k'an bɛɛ sabama an bɛ yafa ɲini an lajɛbaw fɛ a da bɛ ne na parce que Ala kana sira tigɛra o de y'an sumaya dɔɔni an bɛ yafa ɲini an bɛna sigi jamukan min kan Ala k'an bɛɛ sabama tunkarange min bɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka an lajɛbaw fo minnu fana sigi bɛ mansi kunna an b'u fana fo an bɛ yɛrɛ barikada kosɛbɛ e ka timinadiya n'i ka cɛsiri n'i ka maa wele ani maa ladonna an b'i fo kosɛbɛ yani an bɛ don dakun kɔnɔna na an bɛ jɛ ka nin sport in lajɛ ni o de ye Sima Mali maaw an ka o lajɛ an bɛ sɔrɔ ka don jɛmukan kɔnɔna na. Au Mali, avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et gros ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme. CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMMSA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier. Ah, un bifou. Blaise, yalma sojo ko projet dɔ t'i bolo. Amadu bolo sɔrɔ fɔlɔ terrain kɔnɔna ma. N'Ala sɔnna ne bolo ko ɲɛnabɔra dɔrɔn i b'i sɔgɔlen to Sima Mali mɔgɔw la i tɛ nimisa. Mashallah an y'a mɛn. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na k'a fɔ ɲɛna halisa hakilina jiginna an ka dakun bɛ tali kɛ min kan balimaya ko hukumu kɛ an bɛ don dakun kɔnɔna na ka sabu kɛ wagati ni a togoya ye yalima i bɛ se ka jumɛn fɔ an ɲɛna an bɛ don min ko bi balimaya yɛrɛ i bɛ se ka jumɛn de fɔ yani an bɛ don dakun yɛrɛ kɔnɔna la. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka barikada i ye fɛn fɔ n'o ye balimaya ye ne ka faamu ni ka donda la ne ma foyi ye min ka wusa balimaya ye ne m'o ye ni ye silamɛya de bɛ ko fɔ k'a bɛ balimaya ɲɛ tiɲɛ don mais Ala ye sinji de dilan ka don lawuruji la sinji kasira Ala ko jigi sinji a ko ne tɛ jigi Ala fɔ ni ye layidu di yan ni layidu kan fila ye ni maa min ye tigɛ i b'o tigɛ ni maa min ye tugu i b'o tugu Ala ko ten ko n jɛna n'a ye Ala dun tɛ nkalon tigɛ o don silamɛya ma na o seli kun tɛ yen sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen bon mun de ka bon balimaya ye foyi dɔ bɛna f'i ye silamɛya ka bɔ a ye bon e kɛra silamɛ ye i ye sinji tigɛ i ye balimaya tigɛ mun bɛna balimaya de ye fɔlɔ ye balimaya kɔrɔ ye ba ka mɔgɔya o de faralen fɛn kan ba ka mɔgɔya ba ye maaya min dilan ba o de ye woloba ye maa ya ale de y'o don e kɔrɔ k'o sinji a sigilen b'i wele i t'a lajɛ i k'a fɔ Karimu i bɛnkɛ den ye ninnu de ye i hakili t'u la i tɛnɛmuso den ye nin hakili t'u la i yɛrɛ ye nin hakili t'u la mais balimaya min ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o gɛlɛman bɛ bi o de ye kɔrɔ ni dɔgɔ ye o gɛlɛyalen don fɛn bɛɛ bi surtout ni dɔgɔnin min ye se sɔrɔ n'Ala ma far'i kan kɔrɔkɛ si jɔyɔrɔ t'i ye kɔrɔkɛ bɛ kɛ du kɔnɔ maa fagoni ye foyi tɛ sara a la
foyi tɛ fɔ a ye bon dɔgɔnin dɔ kɔrɔ dɔw fana bɛ sɔrɔ kɛ olu ye dɔgɔninw bɛ maa wɛrɛw ta u bɛ muso somɔgɔw u bɛ muso sinji u bɛ na ni olu de ye mais a yɛrɛ fa kelen ba kelen ou bien a fa dɔgɔkɛ den ye ou bien a fa kɔrɔkɛ den ye ou bien peut-être ani min bɛ kulusi jala kelen na ba sinamuso den ye peut-être ale bolo o y'ale jugu de ye donc o ye gɛlɛya caman don an ka société kɔnɔ a bɛ na ni ko caman ye kosɛbɛ voilà a ma nɔgɔ i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an bɛ don min na i ko bi an b'a ye k'a fɔ bɛnbaliya caman bɛ balimamusow ni balimakɛw ni ɲɔgɔn cɛ a degun ka bon i bɛ se k'a fɔ an ye balimamuso yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye balimakɛ ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ bon balimamuso jɔyɔrɔ yɛrɛ n'i ye fɛn o fɛn fɔ ko balimamuso jɔyɔrɔ ye o ka dɔgɔ fɛn o fɛn n'i y'o fɔ k'i ɲagalen don la balimamuso bɛ jɔ o jɔyɔrɔ la o ka dɔgɔ an ka furuso kɔnɔna na balimamuso jɔyɔrɔ bɛ yen an ka mɔgɔya kɔnɔ balimamuso jɔyɔrɔ bɛ yen ka hinɛ balimamuso la o ye sarakatiba de ye i ma misala balimamuso bɛ bɔ bi a bɛ taa sigi furu la a y'a ka cɛlasigi kɛ mais ala n'a ni furu sa y'a ma furu sara u n'a denw sɛgɛra ka na faso la waati minnu sɛgɛra ka na faso la faso ka du jɔlen ye dɔw ta ye mais i bɛ taa sɔrɔ la kɔrɔkɛ muso min bɛ dɔgɔkɛ muso min bɛ o k'a ɲɛ tɛ da balimamuso fana kan a n'a denw kan donc tasuma bɛ minɛ ka da la tasuma min bɛ da la ale fana bɛ ala minɛ ka minɛnw cɛ a bɛ taa so ta yɔrɔ wɛrɛ a bɛ ta ye mais dun y'a fa ka du de ye bon e yɛrɛ fa ka du kɔnɔ e furu salen kɔ i kɔrɔkɛ ni i dɔgɔkɛw ma se k'i mara mais n bɛ se k'a faamu cogo di k'a fɔ yanni hali ni e bɔra o du kɔnɔ o du n'i bɔra o kɔnɔ jɔnni b'e mara hali n'i taara i kɔrɔkɛ ka so i tɛ se ka mara o donc ko caman de gɛlɛyara ka taa an ka taa ne segin la bon an bɛ mun de ɲini sisan ne ye min gɛlɛya ka min faamu dɔrɔn n'i kɛra diɲɛ maa ma ye n'i kɔni kɛra cɛ ye i bɛ tunga na o i bɛ so o i janto a la i balimamuso ye i k'a kɔlɔsi n'a b'a ka cɛlasigiyɔrɔ la a bɛ dɔw kɔnɔ wari t'i bolo n tɛ se ka taa n balimamuso lajɛ la wari tɛ ne bolo ne tɛ se ka taa lajɛ dɔrɔmɛ kana k'i bolo mais peut-être ni sotarama passe b'i bolo ou bien taxi passe b'i bolo ou bien moto de b'i bolo ka essence k'a la waati ani waati e ka t'i sen jɔ i balimamuso la a sigiyɔrɔ la i bɛna don min na n ko ale bɛ bɔ de ka sigida mɔgɔw wele n balimakɛ nana lajɛ koyi n balimakɛ nana lajɛ ale bolo o don a ye sanu de sɔrɔ bon wari bɛ mɔgɔ min bolo bi min balimakɛ yɛrɛ t'a sɔrɔ balimamuso t'a sɔrɔ téléphone na bi o de ka ca e ma sinji tigɛ wa komi an b'a ye de i balimamuso den o de ka gɛlɛn i ma ka tɛmɛ i yɛrɛ ka wolo kan mais balimamuso denw yɛrɛw bɛ yen bi école ta bila la sisan balimamuso denw n'an ka minɛnw cɛ u bɛ t'u bɛnkɛ yɔrɔ la congé la mais balimamuso den kelen tɛ yen bi min b'a ka minɛn cɛ ka taa bɛnkɛ yɔrɔ la parce que n'i taara i ka hɛrɛ t'a la quoi bon mun bɛ na ni o ye ni bɛnkɛ ma e ladon muso min b'a kun o de y'a kɛ donc muso caman fana bɛ furu la balimamuso kan na kɛ sababu ye ka balimakɛw labɛn mais balimamuso caman fana bɛ yen bi min kɛ bɛ sababu fana ye ka tasuma da u balimakɛ muso la a ti ɲɛ fiyewu balimakɛ muso ti ɲɛ fiyewu a ko hɛrɛ o ye bɔnɛ ye a ko bɔnɛ o ye hɛrɛ ye o fana ye bɔnɛ ye donc o fila bɛɛ dan bɛ kɔrɔkɛ muso kun dɔgɔkɛ muso kun bon n'u kumana k'a tɛ balimaya fɛ n'u ye kuma dɔ fɔ k'a tɛ balimaya fɛ bon ni e ma o faamu k'a dɔn k'a fɔ e min ye muso ye e de ye i balimamuso ye e de kan ka kɛ sababu ye balimakɛ mana s'a muso ma waati min na i b'a fɔ a ye ko nin tɛ kɛ kununko ni e ni cɛ kɛlɛla i ye minɛnw cɛ yɔrɔ suteni kun tɛ yen kɛlɛ bɛ gɛlɛya a bɛna k'u ka minɛnw cɛ u bɛ balimamuso wele ka na a bɛ na a b'a k'a tɛ taa balimakɛ b'a k'a tɛ to yen a b'a k'a tɛ taa balimamuso b'a ko n'a taara n ka danga b'i kɔ balimakɛ bɛ segin k'a bolo k'i ka minɛn cɛ ka don mais bi balimamuso b'a f'i ye ko n'i danga i yɛrɛ bɛ tila ka fa min na mais e bolo tigɛlen don a la maa caman ka gɛlɛya ni tɔɔrɔ laban de ye balimamuso ye i t'i balimamuso ɲɛji bɔ f'i ye ko ala b'i fa k'a sɔrɔ i ɲɛji ma bɔ maa si t'i balimamuso lakasi hali ni ala ye diɲɛ dolo k'i sigiyɔrɔ kɛ masakɛ place ye ala b'i laban tɔɔrɔ de la balimamuso maa si t'i balimamuso tɔɔrɔ ko ala t'i tɔɔrɔ o tɛ yen bon dɔgɔnin dɔw bɛ yen bi i b'olu fana ta balimakɛ dɔw bɛ yen i b'olu ta ka na e bitigi jɔ a bɛna jɛ bitigi na ka baara kɛ kosɛbɛ ka bonya bon commencé e min ye kɔrɔ ye hakili sigira e bɛ so mais dɔgɔnin min su kɛnɛma halisa hakili sigibaliya la bon bɛɛ bɛ kɛ hakili sigibaliya i bɛ kuma min k'a fɛ u b'a k'i ta i ka nafolo ye k'o de kama i b'a la ka nin kɛ dɔgɔkɛ la
b'i to o dɔgɔkɛ dɔw b'u to o baara la e bolo ka tila ka yɔrɔ wɛrɛ dayɛlɛ ka maa wɛrɛ bila o kɔnɔ mais o ma sinji tigɛ wa kɔrɔkɛ de ye nafolo ɲini ka na n'a ye e k'i ye an ka baara kɛ a bɛ baara min na e tilala ka yɔrɔ wɛrɛ dayɛlɛ tuguni i yɛrɛ ye ka mɔgɔ wɛrɛ bila yen i ni baden fa kelen ba kelen a bɛ baara la i m'a janfa wa bon i muso dalen muso bɛ to k'a fɔ a ye i t'i jija i kɔrɔkɛ i m'a ye a ye nin kɛ a bɛ dusu dɔ bɛ e kɔnɔ dusu min b'i kɔnɔ depuis i muso y'a f'i ye e bɛ to nin bolo baara la i laban i t'a dɔn a bɛna kɛ cogoya min na a fɔ a ye yɔrɔ la muso ye kuma min f'i ye a kun n'i y'a b'i da kɔnɔ bilen k'i dafara du tɛ dilan wa i terikɛ dɔ nana f'i ye k'i k'i yɛrɛ ɲini ne jatigikɛ dɔ bɛ yen n teri don n jatigi don u ka du balimaya n'i ɲɛ dar'a kan n'i bɔra i ka so i bɛ t'i ta dilan quoi du balimaya a ko ni kɔrɔkɛ ko n ka n jɔ n sen kan fo sini n bɛ n jɔ n'a ko n ka n sigi n bɛ n sigi n'i nana fɔ ale ye kɔrɔkɛ bɛ tan i t'a lajɛ i ka nin kɛ tan i y'a fɔ a ye yɔrɔ min na i y'o sigiyɔrɔ la e n'a ka jɛ banna ye fo lahara tɛ sigi bilen parce que i ye dɔ fɔ a kɔrɔkɛ ma i ye dɔ fɔ a kɔrɔkɛ ma o fana dɔgɔkɛ min bɛ yen o fana dalen bɛ kɔrɔkɛ kɔrɔba de kan o kɔrɔkɛ kɔrɔba n'i y'a kɔ dɔgɔnin kɔrɔ fɔ a ye a ka jɛ banna ye o bɛ don kɔnɔ a dɔ bɛ fara wa a tɛ fara n'i ye donna n'i ko nin ye sinamuso den ye ou bien nin ye e tɛ segin o kan bilen dɔ bɛ fara wa balimamuso kelen tɛ yen k'u b'u kɔrɔkɛ kelen wele o la k'o bɛ se k'a fɔ ko anw m'a sɔrɔ walahi balimakɛ dɔw bɛ yen bi u bi balimamusow b'u nɔfɛ pour que dɛmɛ dɔɔnin dɔrɔn di an ka se ka jago kɛ il est temps million b'a la ka di anw de ma mais dɛmɛ dɔɔnin di balimamuso ma dɔrɔn o tɛ se k'a di mɔgɔ mɔgɔ jɔnni balimamuso la ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ mɔgɔ mɔgɔ jɔnni balimamuso la da la ko ala ye nin yɔrɔ dɔgɔya de d'i ma mɔgɔ dɔ k'a kɔrɔba n ye tɛnɛmuso f'i ye mɔgɔ dɔ k'a kɔrɔba dɔrɔn i balimamuso ta dɔrɔn bala la i ka fɛn dɔ d'a ma dɔrɔn i ka bɔ hami min b'i la i k'a jira ala la a bɛ komi i ye jɔko kɛmɛ seli ala ye donc mɔgɔ tɛ se ka t'o kan k'a fɔ bi k'e bɛna ni gɛlɛya ye an ka société kɔnɔ gɛlɛya min b'anw kan bi ani tɔɔrɔ min b'anw kan a bɛɛ ye sinji tigɛ de ye sinji de tigɛra ka balimaya tigɛ et puis ma sinji tigɛra hinɛ b'an na sinji la quoi bon n'i ko bi ko balima a bɛ dɔw kɔnɔ ko ne ni min ye fa kelen ba kelen k'o de ye n balima ye k'a sɔrɔ e balima ye i tɛnɛmuso den o de ye balima ye i bɛnkɛ den o ye balima ye i fa dɔgɔkɛ den ye balima ye i fa kɔrɔkɛ den o de ye balima ye a fɔ de ma ko balimaya mais e tɛnɛmuso den nana n nana 1000 ɲini fɛ i bɛnkɛ den nana 1000 ɲini fɛ i yɛrɛ fa kelen ba kelen 1000 ɲini fɛ i ni min kulusi jala kelen na i ba sinamuso den 1000 ɲini fɛ nin bɛɛ tɛ 1000 kelen wa bon sisan e kan ka 1000 di jɔn de ma sisan ni ne don ne b'a di ne ni min bɛ fa kelen ba kelen b'a d'o ma parce que ne b'a fɔ o de ye ne balima ye ou bien mais k'a sɔrɔ la i b'a di bɛnkɛ den de ma i bɛnkɛ in den i n'o de jigi tugu fɔlɔ kɔfɛ ni dɔ sɔrɔ la i n'i tɛnɛmuso den jigi tugu n'a sɔrɔ la i ni min bɛ kulusi jala kelen na i b'o jigi tugu o kɔfɛ i bɛna di min ma o y'i yɛrɛ balimamuso ye mais n'a y'i diya i bɛ nin 4 bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ bɛɛ ye 1000 ɲini fɛ bon n y'a di n kanimɛmuso ma ni fa kɔrɔkɛ den ko a bɛ kuma e n'o ye fa kelen de ye parce que i faw bɔra ɲɔgɔn na e ye dukɔnɔmɔgɔ ye i ba sinamuso ye dukɔnɔmɔgɔ ye i ni min fa kelen ba kelen o ye dukɔnɔmɔgɔ ye mais min bɛ kɛnɛma balimaya la e y'o de jidi ka don du kɔnɔ a bɛ kasi wa a tɛ kasi donc ɲɛnamaya bɛ tan de ni maa min ye nin tigɛ dɔrɔn i tɛ yen donc ala ka balimaya in tuguli a fanga a n'a barika ala ka don an na ni maa min y'a tigɛ da la k'a fɔ ko ala ka hinɛ t'i kan ala ka foyi t'i kan n'ala sɔnna ma yalima fɛnɛ an bɛ don min na i ko bi o bangebagaw yɛrɛ olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye kɔrɔkɛ ni kɔrɔmuso balimama fila cɛman ni musoman ka bɛn hukumu kɔnɔna la bangebaa 100 o 100 bi kɔnɔntɔn y'a denw fara ka bɔ ɲɔgɔn na voilà bangebaa 100 o 100 bi kɔnɔntɔn y'a denw fara ka bɔ ɲɔgɔn na nafolo kɛra sababu ye nafolo de kɛra sababu ye k'u fara ni min ye nafolo sɔrɔ n'u nana fa ni ba bɛ ɲɛsin o de ma olu dulonnen bɛ o de la olu mago bɛ o de la yɛlɛma du fara de bɛ fɔlɔ wa bon musoman ni cɛman komi anw b'a ye n'i ye sanu sɔrɔ i taara ni sanu ye i y'a di balimamuso ma balimamuso ma balimamuso bɛ nisɔndiya ba bɛ nisɔndiya
bon ni ye bi ne balamuso be a balamuso kɔrɔkɛw be balamuso tɔw be mais balamuso man ni cɛsiri baba ye a be cɛsiri mais tellement baka nata bolo sɔrɔ bi min na o de y'ale den yɛrɛ ye ni mɔgɔ y'i miiri ko sɔ e de den bɛɛ bange kalo 9 kɔnɔ tan de y'a bɛɛ kɛ o bɛ kɔnɔ 5 ye mais kelen de kɛra gɛrɛjɛgɛtigi ye e y'o gɛrɛjɛgɛtigi de ta ka kusaya tɔw ye ni kɔrɔbalen kuma na o ti mɛn min bɛ dɔn k'o ti mɛn lagare de ye wari sɔrɔ o de ka kuma bɛ mɛn e ma du fara wa bon peut-être ba ɲɛ jɔyɔrɔ ye balimamuso de ye ni ba banana a bɛ komi ne ne ye ba kelen ni musokɔrɔba banana sisan k'a gɛlɛya k'a da entretien ye joli ye musoman de don bon o bɛɛ ye jigi dɔ de ye bon o bɛ se ka dilan cogo di fɔ ni bɛn bɛ du kɔnɔ donc bi an ka faamuya la anw baw n'an faw de kan ka kɛ sababu ye ka bɛn nati balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ka nafolo kana kɔnɔ sira nafolo ye o kana sira nafolo tigi ɲɛ o kana nafolo kanu kana tigi kanu u ka a kanu k'a fɔ anw ye fa kelen ba kelen ou bien anw ye ba sinamuso denw ye ba sinamuso denw baw de b'o olu don so kɔnɔ e ba b'a fɔ e ye kana sɔn i ka dɔgɔya ka se blaise ma i n'a bɛ fa kelen na i balima de don ne ba fana b'o ɲɔgɔn na fɔ n ye n'i sera don o don ne sera ma don o don a ka danga bɛ ɲɛ o na ɲini fɛn min ma ne sɔrɔ a ka danga bɛ ɲɛ mais bi ni min muso naani bɛ cɛkɔrɔba bolo min den mana wari sɔrɔ o de ba ka ɲi e kun b'a surtout ni kɔɲɔ kɛra du kɔnɔ de lewuli i bɛ ɲamakala min b'o tigi ma ko min ni ɲɔgɔnna ou bien kumakɛla min i b'a ye o tigi de bɛ dɔnkilidala min o bɛ taa de i ba de ka ɲi ba naani dun b'a bolo ba saba b'a bolo e ko ale ba de ka ɲi donc anw tɔ minnu bɛ yen nɔ anw ba ma garijɛgɛ ni ba tɛ kelen ye donc fo musokɔrɔbaw k'a faamu an bangebaaw u k'a dɔn k'u ye den minnu wolo jugu t'u la fɛn min ka jugu i taara cɛlasigi fana na i furu sara o de ye kojugu ye bi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ muso minnu taara sigi furu la n'o furu sara furusa ye ala ka latigɛ de ye a ye furu da a ye furusa da n b'a fɔ dɔw tɛ dabaŋama ye mais minnu furu sara n'u nana faso kɔnɔ o bɛ ladon cogo di ni bangebaa bɛ balo la e de bɛ k'a ladonbaa ye a n'a denw mais bi ni furu sara ka na 1 ni 2 i yɛrɛ ba de bɛ jɔ i ma i ti furu laban a b'i dɔgɔya min ka di a t'a da ala kunna quoi ka sɔrɔ a caman bɛ yen ale de b'a fɔ k'i ka minɛnw cɛ ka na ale de b'a f'i ye daminɛ minɛnw cɛ ka na minɛnw cɛlen kɔ ka na i bɛ tila ka dege bɔ a la e kuma fɔ ma bon bi fana ni an balimamusow bɛ an denmuso ye minɛnw cɛ kɛlɛ kɛ u nana so mɔgɔ tɛ fa tɛ sɔrɔ du kɔnɔ a ka i fa yɛrɛ kana sa yɛrɛ ni fa sara yɛrɛ o yɛrɛ a bɛɛ tiɲɛnen ni fa kɔni sara fa dɔgɔnin kɔni tɛ fa kɔrɔkɛ kɔni tɛ mugu t'e la yɛrɛ donc il faut cɛkɔrɔba dɔ ka sɔrɔ ou bien cɛkɔrɔba dɔ ka sɔrɔ o kana sigili kɛ ka ɲininkali kɛ ni kuma min fɔra a ka taa bureau nɔfɛ ka ɲininkali k'a la furubɔlɔmaw kɛra hɔrɔnw de o de kama o ɲininkali tɛ furu ni ɲɔgɔn cɛ bilen ni ɲamakalaw don an bɛ se ka ci kɛ waati bɛɛ donc ka ɲininkali kɛ fo fa dɔ kana i nana mun kama a k'a fɔ mais tɔɔrɔ min denmuso ka furu la n'a nana dɔrɔn k'a ti furu ɲɛ donc i b'a dɔn o de kunna n'i ye mɔgɔ ɲininka min b'a kɔnɔ o bɛ dɔn mais ɲininkali yɛrɛ de tɛ bilen donc ale bɛ to o dimi de la kɔnɔ dɔɔni f'a b'a ye jigiya t'a la tuguni a b'a laminɛ furusa la ou bien cɛ dɔw kɛmɛ ka tasuma minɛ ka da muso dɔw kunna i b'a ko janɛmɛ toujours ba b'a fɔ k'i sigi k'a muɲu ne yɛrɛ y'a muɲu kununko furu muɲuni ani bi furu muɲuni différence fila de b'an ni ɲɔgɔn cɛ parce que kununko cɛkɔrɔba olu bi muso gasi sigi u b'a bonya u b'a to a danbe ma muso fana bɛ cɛ in gasi sigi a b'a to a danbe ma ni 100 dira muso ma o 100 de bɛ kɛ du balo ye mais bi i bɛ se ka 400 di muso ma 200 y'ale ka pari ye 200 a b'o don fɛn na bon n'a nana kɛlɛ a bɛ ɲɔgɔn ye cogo di a tɛ ɲɔgɔn ye donc nin bɛɛ bɛ degun de kɔnɔ nin bɛɛ furu de bɛ daminɛ fɔlɔ furu kɔfɛ balimaya de bɛ na balimaya kɔfɛ sinji de bɛ na sinji kɔfɛ min bɛ na o bɛɛ kɔfɛ sinji kɔfɛ o de ye kanuɲɔgɔnya ye ni balimaw ma ɲɔgɔn kanu dɔrɔn u tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ f'a ka ɲɔgɔn kanu de bon kanu bɛ labɛn cogo di ba de b'o kanu labɛn fa de b'o sinsin o donc ni ba min ma denw kanu don ɲɔgɔn na olu tɛ ɲɔgɔn ye f'a ka ɲɔgɔn kanu n'i bɔra bi i bɛ taa dɔ fɛ yen misali la an b'a maa 2 de dɔn n'i taara jɛgɛbɛ fɛ yen ni sɛgɛnɛ ye 1000 d'i ma i taara mɔgɔ de yɔrɔ la o y'a sɔrɔ a bɔra a kalama jɛgɛbɛ sɛgɛnɛ n'a ye 1000 d'i ma mɔgɔ de bɔra a kalama
baro de gila ni tara samaji ka so san ne bakore yi so wakile ko la bora kala mo baya gila de na yi so wakile José ni mama bora kala mo aya gila de ko sebe e kuma fa mo fini de ne ma ne fini mina mo shine fini da mo mam tuti fini da dia akwa be bora dukile ne kono o gele de shine fini de mo ana alu nan na ngo mam tuti fini do de yere mo akon min diri mo bora na fulo kele ne la madale nyene yere amadayin me muledo balama gla de do mo nya gla musokoroba do nambo ma balama de gla atigla wa balama na ma tu jamana ngono ne balama ma siga ma ka tu ka shiji tu ka hina nyogona kalina ala buena mu fa nyina ala bula ala to di manone do hina bana muso de be debure be gambe sa fa ngo so ni kunyo do che mu don kene be balama ke bula che ki wure ke sugula ka dima ana fulu tiga jmenye ko sebe amanogo ibe se ka fanya na fane kelebi jabi me balmam so ni balma ke fene mana kele balmam so bi danga midu danga yi ka jugu nga se fu degere jume ma balma ke ka ibe se ko ni fanya balmam so ki jo ka danga do o nuana do be en fait c'est balmam so ni ka danga kibaro si a degré la ala kana senemo ne bala delo la quoi bala muso tellement que o ya jigitige ka adina a gelara ko sabe ka kala kana dengo mine cheka ge a jodala ko ale balma ke de ni a nyini ala fe ala mi bono yala de yemmi yana fara ka juru serila ala ka ne konya ka ni nyenye ayeni danga do toro la ko jugu mais o kabila be ko nyene te nyenye te galmo so danga balmo so tembli pour que ngambe fe ka fiye ka famu ni bako ala ki taki ala ki mago sala kana barka do ela fona so ne me bangi e ba mafia prontala e balam so ya jo idala nani ala fe fona so ama bonyo kona ala ka mago sa simo mi me kenye adma be fosa 45 minutes sigi ko kono bata bana ni baya fo me ala ba fo me ko de doni ngono ni ya wala be ni misa ni balam so ya bo adda kona sebena de sigi chukutala ni mama balam so ya danga ni ba kalama danga ne do kamana gommi dala ke balam so ya zuka shede ya toro sama sigi kata no fe sigi kata no fe billahi balam so da danga meti danga fo do mina boy meti danga fo do mina boy fona so o ma bo nyona fona so ni eti kushi jala ke lo bi ni eti fakele bakele fona so ne fane fati fakele fona so ne bane bati bakele e chep majugo fori va o ni o ko fe dron o de ka die bebla ka ya fa nyini no soro be mamu na le bolo ko ga na folo de boke soro ba to bolo ko danga ti fengale la na mo fengela bi ko soro mo chama de bala ka yere yini be mo ta ko yini donc balam so ga danga ti klome woti muso o balma muske here ka ke o ano obi no seju ala ano bi na here ka o kadale me woti balma muso o ka here ke abala muso woti ke mo muso to fe e bi na mo sesa yore isi so kan ko sebere woti yode abalma muso balmo akana ni oni o here ka ke o re ka de muso yi me wati yere ka balmo yi muso kemo bi kono do to fe ko sebe me muso do bi bloki de boka daka ka kele ka chefe fikata I balmo nyina me ka ga beni balmo nuje muso le ne wode ko sayna akwale ni bi na tiga kono ale bali chena balmo mandi akwale desera akwale bi na to ta lete akwale bi shikuma na betile kuma na akonna manyale ma bisa no bona ticha da du kono kuma do amano mekas kuma sunya ka fo kuma be farale be nyonga mina o de ni mo bi gye do go sa veni balole do ni bala muso ti bolo dala mina dala
ni bi tungana saraka mi bɔ ka di i b'a la deni min da nin fɔra n ye n ka papiye nin sɔrɔ papiye ko siri balimamuso jigi tuguni la waati min ye sara dɔɔni sɔrɔ ala b'i dayɛlɛ balimamuso tɛ se ka fɔ ka se dangu la ko ne bɛ se k'a fɔ ko balimamuso nafa da ye nin ye quoi ko i bɛ nafa dɔ de fɔ a la ko n'i y'a fɔ ka se nin de n ko balimamuso nisɔndiyalen lawurusi piye 8 bɛɛ de bɛ dayɛlɛ a bɛɛ. Ni taara i ba sɔn ni ne taara n ba sɔn sanu na 40,000 sisan ne ye n ba sɔn ne den bɛ du kɔnɔ e nana ne balimamuso ye e ni denw nana 40,000 a bɛ 20 d'e ma a bɛ 10 d'e denw ma mais ne yɛrɛ denw sigilen don a tɛ fɛn dɔw ma ne ba i b'o kun dɔn o tɛ juguya dɛ parce que ale ka miiri la balimamuso bɛ yɔrɔ min na sɛgɛn don balimakɛ hakili t'a la ale b'a di n'i ye ba sɔn dɔrɔn a bɛ balimamuso de sɔn o tuma n'e taara balimamuso sɔn i ye maa joli sɔn. Kabila. I ye kabila de sɔn o tuma ala k'an kabila ɲɛ. Amina mashallah. N'an ko an bɛna ɲininkali jaabi kɛ bi a ma nɔgɔn wagati koronna an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubagaw fana ka weleli kɛ k'u hakilinataw di ni ɲininkali fana bɛ minnu bolo k'a kɛ n'an bɛ se ka mun jaabi hali n'a kɛra mɔgɔ damadɔni ye an b'o ta basi t'a la nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 62 92 aw fana hakilina ye jumɛn ye an ka jɛmukan dakun kan jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye bɛnbaliya min bɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min ko bi balimamuso jɔyɔrɔ balimakɛ ka adamadenya kɔnɔna na fo ka taa se ni balimamuso dusu ka sira a bɛ danga min kɛ kɔlɔlɔ minnu b'a la o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ aw bɛɛ fo nin yɔrɔ la ni balimakɛ ko fɔra ne yɛrɛ bɛ n balimakɛ fo yan kosɛbɛ Burama Kamara a fana jɔyɔrɔ ka bon a y'a cɛsiri kosɛbɛ anw yɛrɛ cɛla la balimaya la n b'a fo nin yɔrɔ la yan kosɛbɛ kosɛbɛ an b'o de fɔ allo aw k'aw timinadiya weleli la n'aw y'an wele n'an m'an sɔrɔ aw kana décourager n'an y'an sɔrɔ fɛnɛ a bɛ hakɛ to aw ka mɔgɔ teliw la walima k'a faga walasa an bɛ se ka kumakanw bɛ ka ɲɛ cogo min na yanni mɔgɔ ha dun halisa an bɛ to ɲininkali jaabi hukumu kɔnɔna na i ka kuma la sisan allo i ka kuma la sisan y'a yira k'a fɔ balimamuso ni a dusu kasira a bɛ danga min don a ma nɔgɔn a bɛ se ka kɛ allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Waalaikum salam i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Abibu Sise ka bɔ Amdalayi Tɛmɛrɛ. I Sise a b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jamukan dakun kan ne balimakɛ ye? Alhamdulilayi a ka jamukan a ka ɲi kosɛbɛ. O diyara n ye kosɛbɛ. Jamukan ladiri ina de ka se bɛɛ lajɛlen ma. Ni tɛgɛ min su alhamdulilayi i bɛ tɛmɛ caman de sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ n balimakɛ ka kuma nin an b'a deli ala fɛ ala ka lamɛnni ɲuman bɛ an bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi vraiment a ka kuma nin ladili kuma de kuma in ka ɲi kosɛbɛ a bɛ digi an ma hali bi a bɛ dɔ fara a kan o ye tiɲɛ o kɛ ala fɛ an bɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ye foli minɛ aw yɛrɛ min bɛ émission na an b'aw fɔ ala ka barika da aw yɛrɛ la an ye foli minɛ amina yarabi ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ami ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi balimamuso ta fanfɛ kɔfɛ nin yarabi ala ka dusu k'an kɔnɔ ami o ye laɲini ala yɛrɛ ka dɛmɛ k'an ka sali ala muhamadu sɔli kɔmi Amdalayi dugutigi fɛ ne ye Amdalayi Tɛmɛrɛ de a ye foli minɛ nin tɛ an ka dugutigi bɛɛ t'a dɔn bɛɛ lajɛlen foli minɛ an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum salam i ni ce i ka weleli la an mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de la u ka weleliw kɛ k'u hakilinataw di fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la balimamusow yɛrɛ n'u bɛ se ka weleliw kɛ k'u ka seereyaw di a bɛ diya n ye kosɛbɛ an b'o de fɔ aw kana décourager aw timinadiya n'a y'a sɔrɔ fɛnɛ aw ka hakɛ to aw ka mɔgɔ teliw la walima u b'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogoya minnu na an bɛ don min na i ko bi a degun caman bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ degun allo an b'aw fo kosɛbɛ i ka kumaw la y'a yira k'a fɔ balimamuso n'a dimina a mana danga min don a bɛ se ka kɛ sababu ye yɛrɛ fo kabila bɛ degun sɔrɔ a la mais yalima ni a kɛra fana segincogo tɛ a la wa ani fana mun de bɛ se ka kɛ sababu ye fana
o kɛlɛ kana se o niveau ma hali ni a sera o niveau ma balimamuso mana nimisa ni kɛcogo bɛ a la i bɛ se ka ladilikan jumɛn di balimakɛw ma o yɔrɔ fana na. Bon caman de bɛ yen nɔ i bɛ danga don a dɔw la olu tɛ si sɔrɔ bilen u bɛ sa de. Olu bɛ fatu de. Donc ni mɔgɔninfin fatura a sara. Donc yɔrɔ segin cogo t'o la tugun. O ma nɔgɔn. O dɔw ka nɔgɔ i bolo. Allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? An bɛ Wasolo n'a lamɛnni bɛ f'i tɔgɔ la hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan ne fa? Jamukan kɔni fɛnɛ sɛbɛrɛ diyara n ye. Jamukan an bɛ ka f'i ye a sɛbɛrɛ diyara n ye kojugu. A tulo b'i la. Ani jeli Bilali yɛrɛ tun. A ye foli minɛ. An b'a yɛrɛ fo kosɛbɛ. Bɛɛ ye foli minɛ. An bɛ bɛɛ fo. Balamuso kɔni a ye kuma fɛn fɛn fɔ ka a ye dɔɔni yɔrɔ min fɔ ka fɔ. Ani balamuso kɔni. Balamuso mɔgɔ caman bɛ yen balamuso lajɛ jɔlen b'a fɛ ka préparer. An bɛ ka ni Bilali ko a ka hakilina ɲuman na. A ye foli minɛ. Ka dugawu k'an karamɔgɔ Siro Fɛn Mɔdɛli Hayidara. N'Ala sɔnna. Ka Sukuya lajɛbaa bɛɛ lajɛlen fo k'a yɛrɛ fo. Bɛɛ ye foli minɛ an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ. I ni ce i ka weleli la. Foli ka hakilinaw dili la an b'i fo kosɛbɛ. Alors timinaja weleli la wagati korona dɔɔni min ba an bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ yen nɔ hakilina jumɛn an ka jamukan da kun kan. Allo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min? An b'i fo i hakilina jumɛn an ka jamukan da kun kan ne fa? O diyara an ye. An ye foli minɛ. A ye foli minɛ. Ne yɛrɛ fo kosɛbɛ inshallah. N'Ala sɔnna. Mashallah. Alhamdulillah. O ye laɲini ye. Amin ya rabi. Bɛɛ ye foli minɛ. O diyara an ye an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ. An bɛ kanubagaw fo minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Allo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Amin ya rabi. Amin. Ala k'o duwawu minɛ hakilina jumɛn jamukan da kun kan? Abu ka nɔgɔ de ka wele ka bɔ Sɛnɛgali jɛte. Isa lɔ an b'i fo kosɛbɛ Abu. An b'i fo ka an tigɛ fo. A ye foli minɛ. An b'i fo. Baarakɛla bɛɛ lajɛlen. Bɛɛ ye foli minɛ nin wagati in na. An tun bɛ Mahamadu ka émission la mais vraiment émission taabolo ka di. Gɛlɛya caman b'a kɔnɔ ani caman. Kosɛbɛ. Nin bɛ fɛn de kan nin tɛ maa kelen kan bɛɛ ka tile tile de. Bɛɛ ye foli minɛ. An ka ye foli ka ɲɛsin Ala ka faamuya di bɛɛ lajɛlen ma. Amin ya rabi. Hakilitigi di maa bɛɛ lajɛlen ma ka sabati Ala ni Mɔsala. Amin. Allah yi ya rabbi la ka tsere da ni. Amin ya rabi. Ala ko lodi. O diyara n ye kosɛbɛ Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'i fo an bɛ Côte d'Ivoire n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo Abu tɔgɔ la nin wagati in na an bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ an b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ fɛ ka weleli kɛ nka wagati korona kosɛbɛ an b'aw fo an y'o de fɔ i bɛ se ka jumɛn fɔ danga in lasegin cogo hukumu kɔnɔ. Bon danga in bɛ segin ni balimamuso bɛ balo la e b'a dɔn e ye ko de kɛ e filila i bɛ segin ka taa i balimamuso nɔfɛ nin kɛra waati kɛra funtɛni donna ni ɲɔgɔn cɛ min b'i fɛ i bɛ segin ka t'o fɔ a ye i bɛ kuma a fɛ kosɛbɛ ka deli ka mɔgɔ bila deli bɛ fɛn bɛɛ dusu faga a kan ka segin cogo min na o bɛ yen n bɛ nin caman dɔn ne bɛ mɔgɔ dɔn min tɛ don a balimakɛ ka so
akwa nana janaza Allah le sale shu nana ma ya fama balba kete do balma muso ka so balma muso ti do balma ka so tugu aka mine che ka filide balma ke ro ke balma muso la parce que kwa na muso kelela ayi ala ka du jolen do donc wati mi gele ya so atara balma ke de fe o de anye che ro o balma ke muso na le kelela o sera nyoba mu ayo nyobon bugo anana mi ga fora ay minon bla don ay tlenga balma muso ka minon che dugu klele ya fili ay kan be fire wa fili balma muso yo da ko ati donin be so ngona la shu ay kuma chamu fo e chamu fo mais e ba fatigi ado atado mina wati sunana mais ka fie dron balma muso ka danga balma muso ka danga ni tlonge ke ala ye tlonge ke ka jenye na maya bela ala toro bi so alkiyama seri seri Usman Madan Haidara ankara mogodo e ga jete bina badi iba tato jete bina badi minga qur'an na yayi abi minke arna jete mine ka badra iba dondron kasabe ko gelara ibo so bulu balama so yala balama kadi quoi mais min kadi balama ya bay o e balama so di mona e doga video do ma bulu ba abalo tito save abulu ba balama so kana kama ka mine anga balama ya kadi do bala go dongni do dongni go bala ka yugo mino be yele yaro akan ni soja mine kashirani parce que ni benadi ne kaye ni balama so sigima do la bi ñu balama ne abi pon fo abi yele la e ni do be ke che muso sega do saati do atika taw no benye de on nafa ne benye de kuma fini sanyi abi abwa tete monga o me e kaye bi joni benye bi sega hinana akadoko ni benye wele mi atadi abako ngore bali dala anjo mo ko no bala muso ka danga kuma surumana segi chogo tala foni segera ka yafa yini wana fatu ka danga sura ke kotnye ndo e soir de subaya kulo ngalankari ni kulo tumu ko de balawo mo bala muso do bala muso ti kulo ngai kwa bala muso dala krafe ma yafu ka gelea ni mami ba mine ni bala muso la hinana yani anka kuma kuce kuma ke muso mun bi do balma ke na balma muso ni nyote in Afrika kuma wala sisanto ibi se ka jume fani o e bilisa de o ne to ti janyo ne ti fufu lo o e bilisa de o parce que bilisa ne chere bilisa fu ka sanda na kwa o ne ti o janya kwa balma ni nyonche muso mi do balma ke balma muso te de muso mi do balma ni nyonche fu muso mi do chewa ne tuki sa fu do ne bilisa te ne to blague mi no vo kono fo ibiliza ne muso ka fo ne doro ko ne balema beta ne ti fo jogo do lawo tamano e ma ni ne nya do ke ka dimi ne muso ya don dimi na fendo la ne balema do peut-être abi shiga puma ne fedi o ti keta e quoi ala ko ne balema juma dina ne puma ni yere de ne do monte fa dogoni do fa ko de nere mu fagile bagile iti kile sabake bena wole de kanyininga tare futila bashitila amuso mani chema be futila obi joro me bi ni to ko mi kelfa mo mi laban chodi na yel ma fene ambo wora mu fana fo blaze oti parce que ambe wakati mine ko sisa mami donunu to ko be mami na fembe mamku ori considérer lenu anti sega o fana fo wora la o bi ke o no o ni mene bolo de o ni nyogo nyini te ga nyogo wele o ni da ni nyogo fana bora ne kelena o da ni nyogo ga mo bet o ne bale mo yi mais o diala mo chorbo ni chorbo de fe mais peut-être femme mambo ni o de fi o femme ki jatele de do ni ando ko barka bi la bolo dugo de ni ni wanya makala wa fo yenya makala obi o ballo masa folo amiru sina yugo eliya dante fina moro kamara bagi jabatenu able jabatenu fina wonu o falli ma lu jay mu tan kama obi bi u jati do ka na folo bana ha no mu bla
ne bila ka kuma dɔ fɔ mɔgɔ kun ŋo i ka wari banna ɲamakala b'i bila mais a kun tɛ ɲamakala in dɔrɔn ko ye o a kun ye min ye ka hakili sɔrɔ de a to i balimaw ka k'i ta min b'a ye fɔlɔ sɔnni ɲamakalaw k'i ta min a to waati min i b'a la ka tɛmɛ du kɔnɔ balimamuso ka don so kɔnɔ ka taafe 3 ta ka n'i jɔ ani dɔgɔkɛw ka na nin bɛna jelikɛ an kɔrɔkɛ ta nin nin de ka ɲi mais bi i b'a la ka tɛmɛ balimamuso sigilen don bɛɛ b'i yɛrɛ ta de ma fɛn kɛ i ye mun kɛ wari b'e bolo balimamuso bɛ luwanse la terrain kelen sa 50 k'a d'a ma a tɛ fɛn cɛ i ye hali n'a bɛ sa kungo kɔnɔ e balimamuso b'a sen na a b'a la ka taama a bɛ sigida min na a b'a la ka nɔgɔ e n'a bɛ fa kelen ba kelen b'a bɛ kulusi jara kelen na degun b'a kan ni jamadoya sera a bɛ deli de kɛ muso 100 bɛ jogo juguya la muso furu salen ni den 4 ye ka n'a bila so kɔnɔ den 4 a n'o bɛ so kɔnɔ baara t'a bolo a tɛ baara la a bɛ wolo mun de la sisan i yɛrɛ k'a bɛɛ ɲɛ ko o tɛ fɔta mais a bɛ wolo mun na tulo bɛɛ i ye 400 ɲini Bakari fɛ o y'o d'i ma bi i y'a ɲini Seydou fɛ o y'o d'i ma bi i y'a ɲini Demba fɛ i y'a ɲini Daba fɛ est ce que Fuseni b'a di Ala kama a t'a di bon o bɛ na ni mun ye balimakɛ ni million dalen don a bɛ se ka malo bɔrɛ ni ɲɔ bɔrɛ d'a ma e balima modèle jumɛn de ye n'i tɛ ɲini balima na e tɛ silamɛ mumini t'i ye tɛ Ala dɔnba i n'Ala tɛ ɲɔgɔn bɛɛ n'a y'i ja misiri 100 jɔn mago t'i la dɔw ka wari donna misiri la o bala m'u kɔngɔ na dɔw hiji bi kama na ka taa maga an bɛ taa ka segin 5 millions ni dɔɔnin don mais n'i y'a fɔ a bɛ kɛ silamɛya lakara o tɛ balima sigilen b'i kɔrɔ dɔw bɛ biye tigɛ bɛ balimamuso kɔngɔtɔ luwanse ma k'a bila ka taa hiji o bɛ kɛ cogo di Ala k'an bɛ sa dɔ kun amina yarabi Sima Mali maaw ka an b'o lajɛ ka sɔrɔ ka u ma bɔrɛ d'a ma kan datugu u ma Sima ni ne ma dɛ n'Ala sɔnna a bɛ sira la o y'a mɛn a bɛ daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman ko min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen 2 ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa ka ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ɲana dilannen don Mali la siman an ka baara kuma kuncɛ kuma di ma ka sɔrɔ ka jamukan datugu n'o ye wagati korona kosɛbɛ kosɛbɛ alhamdulillah an bɛ an filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo ka tunkarankew fo an bɛ tunkarankew fo kosɛbɛ olu bɛɛ ka taga gɛlɛn kosɛbɛ tunkarankew jɔn bɛ kosɛbɛ an b'u fo mama bɛ tunga na i bɛ farafinna tunga na i bɛ farajɛla Europe tunga na an b'a bɛɛ fo u bɛ si nɛnɛ na tɔɔrɔ la degun la an b'u fo kosɛbɛ an bɛ minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ an b'olu fana fo minnu y'an sɔrɔ ka kuma an b'u fo k'a fɔ ko émission an kan ka fɛn caman fɔ mais retard bɛ ne yɛrɛ de la ne yɛrɛ de ye retard ta kosɛbɛ ka sababu kɛ sira boli cogo ye an b'o yafa ɲini u fɛ an ka technicien min bɛ minɛnw kunna an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn bitɔn b'a ɲɛfɛ Musa Tarawele an b'a fɔ Damasa Wulande ni Wulanba ni Wulakanba Kusuru ni Kasina Kasina ni Kasina ka Maga Dafini Maga Dajɛ a sigilen masi bitɔn minnu na a bɛ bitɔn 50 bɔ mais a bolo b'a bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ kumakan kana fili an bɛ yɛrɛ fo i ka timinanja ni ka cɛsiri la an bɛ fo kosɛbɛ an bɛ Serifula maa bɛɛ lajɛlen fo Seydi Serifu Usmani Madani Hayidara an b'a fo Ala ka si kuntalajan d'a ma an ka jamana karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen an b'o bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka dugawu fana k'u ye ka jamana ko suma ka jamana lafiya sinji jugu Ala k'a ban Ala ka balimaya tigɛli Ala k'a ban Ala ka kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ Ala k'u ban Ala ka jidi kɛ Ala k'an ka du barika ka barika don an ka du la Ala ka barika b'i yɛrɛ la ka don ko ni bɛɛ lajɛlen la Ala ka jamana suma ne ka kuma kun mashallah n tɛ daba fo n tɛ daba fo Ala ka dugawu bɛ ne bɛ daba fo n bɛ daba fo aw bɛɛ lajɛlen folen don wa sisan banna
an bɛ foli kɛ ni kan ka technicien fana u jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na Musa Tarawele GMT Saka Kulibali b'a fɔ ka Kulibali de n'Ala sɔnna Solongoro Baramu ale Kulibali de daba nu yɛlɛmana olu de fɛ an b'a fɔ ɲɛna n'Ala sɔnna ma don wɛrɛw la an bɛna kuma hinɛ ani balimaya kan ka taa fɛ ni Ala y'o yira an na an ni Jeli Blaise kɔni Jeli Blaise tɛ tila na n'Ala sɔnna ma an b'aw bɛɛ fo ka kanbɛn dɔw ye ni Ala ye dɔgɔkun wɛrɛ yira an na ni heure kelen in na Cherifula Jabaranin So kan aw bɛɛ kanbɛn